Bienvenue chers amis sur notre chaîne YouTube Dessin, Anime, en Bambara. Salam alaikum Ali, kɔri baasi t'i la? Walekum salam Mohamed, kɔri baasi t'i la? Ali, n nana tulonkɛ la i fɛ. Awɔ Mohamed, na n ka tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. E Fatumata, na yan nɔ. Han, mama. Taa Ali wele ka na. Ali, mama bɛ k'i wele i ka na. Ali, i ka mama tɛ k'i wele? Ne bɛ tulonkɛ la fɔlɔ, n tɛna taga n bɛ tulonkɛ la fɔlɔ. Ali, Oman, n'i ka papa ni mama y'i wele k'i to tulonkɛ la i bɛ taa. Ali, i b'a fɛ papa ni mama ka dimi i kɔrɔ? N'i ma taa papa ni mama ka ci la, Ala fɛnɛ bɛ dimi i kɔrɔ. Ayi Mohamed, n tɛ fɛ n ka mama ni n ka papa ka dimi n kɔrɔ, n fana tɛ fɛ Ala ka dimi n kɔrɔ. O tuma Ali, taa i ka mama bɛ k'i wele. Ah mama, e tun bɛ ka ne wele wa? Ee Ali, e mɛnna dɛ. Ne ma Fatumata bila ka taa e wele ya. Awɔ mama, yafa n ma, n tɛna segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Denmisɛnninw, n'aw ka papa n'aw ka mama aw wele k'aw to tulonkɛ la, aw bɛ taa jaabi. O la, papa ni mama bɛ nisɔndiya aw kɔrɔ, Ala fana bɛna nisɔndiya aw kɔrɔ. Sabula aw ka papa ni mamaw bonya.